Niger ministre min ɲɛsinnen don a ka tagama ko ma, Burkina Faso ministre min ɲɛsinnen don a musaka ko ma, k'o fara Mali ministre min ɲɛsinnen don a ka musaka ko ma n'o ye Alfuseni Sanu ye, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile fila baara la Bamakɔ u ni u cakɛɲɔgɔnw ani maa hakilini carinin caman ka bɔ ni jamana saba la. Hakilijagabaw bolila mun kan o de ye ni jamana saba n'olu bɛ AES kɔnɔna la, u jɔsenw bɛ se ka kɛ mun ye walasa u ka taaɲɛw u ka sabati. U ka baaraw kuncɛba fɔlɔ kun kɛra mun kɔni ye dunkafa ye o bɛ se ka sabati cogo min na. Alfuseni Sanu ale bɛ a da don la k'o fɔ an ye. An bɛ sanni kɛ marchandise la marchandise minnu ye n'a bɛ fɔ a ma les produits de première nécessité c'est-à-dire adamadenw ka balo kɔnɔna la u mago bɛ fɛn minnu na teliya la kosɛbɛ i n'a fɔ ɲɔ malo tulu sukaro o n'a ɲɔgɔnna caman donc an y'a jira k'a fɔ an ka jɛ ka tɔnba sigi comme an ka OPAM bɛ yan OPAM ɲɔgɔn bɛ jamana in bɛɛ la an ka essayer ka olu la bɛn ka kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que ni an ka sɛnɛkɛfɛnw n'a yiriwara période min na an ka se ka sanni kɛ k'a bila pour que ni sugu bɛ gɛlɛya ni population bɛ kan ka u san da gɛlɛn na wagati min na u bɛ se ka bɔ n'a ye ka se k'a feere population ma nɔgɔya la. U y'a jira k'a fɔ walasa AES ko fana a ka sinsin ka ɲɛ musaka ko o kan ka don ba la o la sa mun kɔni ye banque belebele o na sigi AES tɔgɔ la. Bagare Sayidu Jalo n'ale ye Burkina Faso ministre min ɲɛsinnen don musaka ko ma o ka kankɔrɔsigi ye an k'ale lamɛn o kan. Comme AES ka pays ninnu bɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ an bɛna kɛ cogoya jumɛn sisan développement cogoya la sisan an nana ka filɛ an bɛna kɛ cogoya jumɛn ka banque créer banque min tɔgɔ bɛ Banque confédérale pour l'investissement et le développement BCID ale bɛna kɛ AES ka banque ba ye sisan an ye ɲɔgɔn kunbɛn yan ka baara kɛ k'a ɲɛ ministre nana o taara président fɛ général Assimi Goïta donc a ye ɲɔgɔn kunbɛn ka baara kɛ k'a ɲɛ ka AES développer ka ɲɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn belebele min n'u kɔni bɛnna kan k'a fɔ k'u kan ka o don ba la don n'a nataw la o de ye taa ni ka segin o ka se ka nɔgɔya AES jamanaw kɔnɔ ani AES ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o la sa sɛbɛn fura minnu bɛna bila sen kan u da donna o la. Alfuseni Sanu. An y'a ye k'a fɔ passeport ni o bɛ kɛ AES passeport ye o bilala sen kan donc papier minnu bɛna a to o passeport nin bɛna reconnaître an ka jamana saba in na an y'an bolo nɔ bila papier la. Ensuite carte d'identité mun fana bɛna kɛ n'o bɛna kɛ carte d'identité AES ye an y'an bolo nɔ bila papier la. Halisa ka AES ko ka o sinsin mun kɔni ye nɛgɛsira ye n'an ko ale ma ko rayi u y'a jira k'a fɔ ko o baaraw o na don ba la mun bɛ bɔ Niger ka Burkina cɛ ci ka na fo Bamako. Alfuseni Sanu. Chemin de fer il vaut mieux que an ka nɛgɛsira da an ka jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a ye fɛn dɔ da ka nɔgɔ Niger fɛn dɔ da ka nɔgɔ Mali la fɛn dɔ da ka nɔgɔ Burkina pour que u ka se ɲɔgɔn ma n'an ko an b'a bɛɛ da siraba fɛ siraba kasara ka bon siraba dépense ka bon siraba kɛra plus adamadenw ka lafiya kama ni u ka marchandise ka déplacement ye donc an y'a jira k'a fɔ an ye feuille de route dɔ fana sigi k'a fɔ il faut que an ka chemin de fer sɔrɔ hali ni délai kɔnɔna la baaraw kan ka boloda cogo min na fo an ka se ka chemin de fer sɔrɔ mun bɛ bɔ Kayi ka taa fo Niger dan na en passant par le Burkina. U ka baaraw kunbaba dɔ kɛra mun ye o de ye k'a fɔ ko sira belebele n'o ye autorité ye ko o na da ni jamana saba ani ɲɔgɔn cɛ mun janya o bɛ taa kilo 1446 la. Mohamed Daɲo ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.